Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô les abonnés, c'est la balmanche awga karamoche audinche do kalanfa do dinche do ka kalanfa do yere fana fache de benye. Inshallah bi wulanna inshallah bon beni ala to badoy naw bebu lo namba fo mako bahatatu. Le bahatatu gundoy inshallah min be se ka ke adama dembe million kili ani wa kɛmɛ sɔrɔ kalo bɛɛ lajɛlen inshallah a bɛ baara kalo bɛɛ tile 7 o tile 7 baara nin kɔfɛ i tɛ kalo ban fiyewu fɛn o fɛn million kelen ni wa kɛmɛ ni kɔ i b'o sɔrɔ a ti dafa million 2 mais million kelen ni wa kɛmɛ ni dɔɔni i b'o sɔrɔ kalo bɛɛ inshallah ɲanan bɛ don ala tɔgɔ ni baara cogo la k'a ɲɛfɔ aw ye an b'a ɲini aw fɛ fɔlɔ a ye abonné an ka chaîne kan n'aw abonné n'a kana ɲina a ye notification like pour que n'a ye ni video bilara a b'a sɔrɔ aw ka téléphone kɔnɔ a kana ɲina a y'a partager walasa an balima minnu t'an ka page ko kalama u ka se k'a ɲɛdɔn ni ka bɔ an ka page kalama inshallah an bɛ ban k'aw hakili jigin an ka kalanbulon 2 minnu dayɛlɛ na Facebook WhatsApp sanfɛ ani Telegram sanfɛ an kɛlen bɛ ka kalanbulon 2 da yɔrɔ la ye u dayɛlɛ ni ka maninfinw kalan ala yɛrɛ tɔgɔ bɛ baara cogo min na ala ka kuranna nafa a n'a baara cogo inshallah muriya yɛrɛ bɛ kɛ cogo jumɛn ka nafa sɔrɔ a la ka tɔgɔ sɔrɔ a la o ko ɲɛfɔni bɛ yen kalan nin kɔnɔna na ko caman de bɛ ka ɲɛ yira aw la inshallah groupe nin kan n'i yɛlɛla i tɛ nimisa fiyewu fo i nisɔn de bɛ diya wa i bɛ nimisa fɛn kelen min na munna i ma kɔn ka yɛlɛ joona inshallah n'a faamuyana don an bɛna téléphone numéro bila ka WhatsApp numéro bila walasa n'aw mako b'an na ka yɛlɛ groupe sanfɛ a bɛ se ka yɛlɛ cogo min na tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1420 kalo sara ye 460 inshallah ala tɔgɔ nin an tɛna se k'a bila yan parce que a ka bon kosɛbɛ wa denmisɛnninw ta fɛn tɛ a bɛna partager nɛnɛlo nata a bɛna partager an ka groupe ninnu 2 bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ inshallah an bɛ k'aw sɔmi kabini sisan n'aw ma kɔn ka yɛlɛ groupe kan n'a y'a to yen n'a nana ka na partager ka ban ntɛnɛnlo tɛmɛna aw ka sɔrɔ ka na yɛlɛ groupe sanfɛ mɔgɔ si kana an tulo ban ko ala tɔgɔ min ko kun fɔra YouTube sanfɛ k'i b'a fɛ sabu a tilanna ka ban min tilanna o banna nka a ye a senna teliya aw ni ci aw ka faamuya ko ɲuman na aw salamu alaikum